an balma lamɛnnikɛlaw aw salam alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 4 na avril kalo don bi y'o tile 26 ye k'a bɛn 2022 san ma farafinkalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye sunkalo ye an balala k'a fɔ bi y'o tile 25 ye jate la san kalo 9 don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ ka wɔlɔdɔ k'a fɔ wulikajɔ min kɛra ka ɲɛ siran ka jamana lakanabaaw ma n'i y'a sɔrɔ o kɛra kan 3 kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ o kɛra karido o baara min kɛra surasiw ka kunnafonidiso kunun olu ni kunnafonilaw tun bɛ ɲɔgɔn na ani ka se ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la nin waati laban in na tɔgɔ tiɲɛ tanen bɛ ka ɲɛ siran ka jamana lakanabaaw ma Faransi fɛ kunun o ɲɛfɔra kunnafonilaw ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ye basigi ni lafiya ye o kan ka an ka jamana sɔrɔ cogo jumɛn de la wulikajɔ bɛ ka taa fan ni fan ka ɲɛ siran ka jamana ma basigi sira kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la min ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya n'u y'a yira k'a fɔ olu tun bɛ baaraw la n'a ma ɲɛ k'a fɔ baaraw kɔni o kɔfɛ u ka hakɛ ka se k'o lasabati ko kɔni olu ka hakɛw tɛ ka sɔrɔ olu ye wulikajɔba kɛ o ko senfɛ kunun ko kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na wulikajɔ kan ka ta cogo jumɛn de la ka ɲɛsin an ka jamana ma basigi ni lafiya fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ ka ɲɛsin o ma gɛlɛya minnu taara ka ɲɛsin an ka jamana ma n'i y'a sɔrɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ karido an ka sɔrɔsilakaw olu bɛ wulikajɔ la o ko la o baara min n'i y'a sɔrɔ n'a kɛra Sevare ka taa se i ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ ma fo ka n'a bila Bafo o min kɛra min ye Siri Angoyiba ye ale ka dɔn k'a fɔ maa ye ka bɔ Sevare baara in kɛra kɛcogo jumɛn de la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn sɔgɔma Sevare ni Mopti n'a lamini bɛɛ lakunna ni mankan dɔ ye n'o ye explosion mankan ye marifa kan tugu la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ labɛn dɔ kun sabatilen don Sevare kan kama a labɛn kun ka girin dɛ mobili piégé in a nana mun kama c'était pour que ka commandement fɛn fɛn bɛ Sevare ka kan in minɛ k'a k'u ta ye waati kɔnɔna na u mana taali kama u mana segili kama u nana yɛrɛ di de kama voiture piégé a kun accompagné don ni combattant damadɔ ye pour que ka mobili lakana f'a ka sa se yɔrɔ la ka tiɲɛni kɛ commando wɛrɛ kun bɛ en appui pour que kana don kan kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ mais vraiment an bɛ tasibila kɛ ka taa sentinelle minnu kun bɛ da la fajirida fɛ o y'u ka baara kɛ u dɛsɛra ka mobili lajɔ tuma min na u ye mugu wulili daminɛ o y'a to mobili ma se ka taa yɔrɔ jan o explosion de kɛra o yɔrɔ kelen na yɔrɔ la donc explosion in de ye poste de police détruit donc ka so in ben donc garde minnu bɛ yen o caman fatura o de senfɛ sinon u y'u ka baara kɛ maintenant o kɔnɔna na u y'a dɔn k'a fɔ u tɛ se ka tɛmɛ fataw fara yen yɔrɔ la mais commando mun kan ka na en appui ka se k'u dɛmɛ baara tɔ la olu bolila u bolilen vraiment an bɛ foli kɛ Sevare ni Moti n'a lamini population ye u ye kunnafoni di sɔrɔsiw ma donc o repli de taara ka taa kɛ tu kɔnɔna dɔ bɛ ba yan fan fɛ donc renseignement dira o de la donc kɛlɛ tɔ taara laban ye u ye ka sɔrɔ k'u encercler yen yɔrɔ la k'u tɔ lase kelen tɛ yen mun sera ka bɔ donc vraiment faamaw y'u ka baara kɛ population fana y'a ka baara kɛ hali bi an bɛ wele de bila population ma u ka dɛmɛ kɛ ka se faamaw yɔrɔ ka se kunnafonidilaw yɔrɔ n'u ye fɛn mun ye mun ni an ka kokɛtaw tɛ kelen ye u ka se ka faamaw ladɔnniya walasa baara bɛ se ka kɛ pankuru minnu bɛ yan olu kɔni y'u ka baara kɛ olu de kɛra sababu ye mɔgɔ ninnu kana se ka boli parce que tant que olu bɛ sanfɛ u ta fanw bɛɛ dɔnnen don ani duguma mɔgɔw ni population ka kibaruya kuma laban min bɛ ne bolo ne bɛ wele de bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ladilikan bɛ yen ka se commerçant damadɔ ma wari ɲini ye tiɲɛ ye dɛ mais i bɛ wari ɲini
ka da fɛn dɔ de kan mɛ ka wari ɲini ko jugu la ka minɛnw ɲini ka di mɔgɔw ma ka minɛn di ka di tiɲɛnikɛlaw ma walasa u bɛ se ka nin fɛn ninnu labɛn parce que ni voiture piégée ninnu tɛ se ka labɛn cogo si ni dɔw ka janfa t'a la bon a caman ye wari ɲininaw ye commerçant ladirintanyaw ni fɛn ka can cɛ la olu de ka baara ɲini vraiment an mago bɛ commerçant patriotes de la bi n'u y'a ye k'a fɔ fɛn dɔw santa nana caya mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka tiɲɛni kɛ u ka lakodɔn vraiment an bɛ foli kɛ ka da o kan dɛmɛbaga foyi wɛrɛ t'an na kuma o kuma bɛ fɔ an ka ni hakili ta k'a fara ɲɔgɔn kan ka se k'an ka faamaw dɛmɛ n'i y'a mɛn an ka taa yan an ka nin baara in bolo da nin baara in ɲɛn'an bolo jamana basigira de jamana basigibaga tɛ mɔgɔ si wɛrɛ ye groupe armé tɛ foyi wɛrɛ tɛ faamaw de don bɛɛ k'i bolo fara an ka faamaw kan k'u dɛmɛ ni dɛmɛ cogo suguya bɛɛ ye walasa u bɛ se ka san sɔrɔ n'olu ye san sɔrɔ basigi nana fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ basigi de kɔnɔ wa basigi na lakanabaga tɛ mɔgɔ wɛrɛ foyi mali faamaw kɔ donc an k'an bolo d'olu ma o de ye ne ka laseli ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sidango b'a ka bɔ Sevare ni tun y'ale ka ɲɛ a y'a fɔ cogo min na an ka jamana basigi lafiya fan bɛɛ ka jɛ k'an tɛgɛ da takunda kelen na Mali lakanabaw ka se k'olu kɔkɔrɔ don n'o kɛra basigi lafiya o bɛ sabati a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ colonel Suleman Danbele ale min ye sɔrɔsiw ka kunnafonidiso ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Duripa ye a ye ɲɛfɔli ka kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ kunungo ngalon min dalen bɛ ka da Mali sɔrɔsilakaw la bi n'i y'a sɔrɔ Faransi b'a fɛ k'o baaraw ni k'o tunami k'o da an ka jamana kunna a da sera o ma o kɔfɛ waliyajugu min bɔra ka kɛ n'i y'a sɔrɔ o kɛra karido n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ Bafo Sevare ɲɔnɔ wulikajɔ min kɛra sɔrɔsiw fɛ a y'o fɔ n'o wulikajɔ kun tɛ k'a kun bɛ kɛ gɛlɛya ye dɛ a da sera o wulikajɔ min ma a ye kuma min fɔ attaque ninnu sen fɛ an ka lamɛn. Kunu malien bɛɛ wulila dusukun yiran-yirannen ni attaque saba ye attaque saba a kɛla Sevare kan Bafo kan ani ɲɔnɔ kan u ye mobiliw de ta ka mobiliw fa explosif la ka na ko o fili kan wa i seko b'a la o i seko t'a la o i ye kisɛ ci mobili ninnu na u bɛ exploser u b'i sɔrɔ mais bi in na u ye mun kɛ kunu nin ye mode opératoire kura ye hakili b'a la a bɛ san 5 san 6 bɛɛ bi ni de tun bɛ kɛ corona fɔlɔ n'i y'a y'u donn'o la parce que u dɛsɛlen de don donc c'est comme nin ye espoir laban de y'u bolo an bɛ se ka mun fɔ nin ko in na c'est que ni a ka kɛlɛdenw tun tɛ yen n'u ka cɛya tun tɛ a dega tun bɛ juguya ni ne ka tɛmɛ nin bɛɛ kan dankari ninnu a bɛɛ kɛla dondaw de la u ma se ka don kɔnɔna na n'u tun donna kɔnɔna na fɛn tun bɛ kɛ mun ka jugu ni nin bɛɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye colonel Suleman Danbele kan ye a tilala o kɔfɛ min ye bi na a yiralen bɛ k'a fɔ an ka jamana kɔrɔnfɛla fɛ ko su dɔw yera su minnu yera n'i y'a sɔrɔ Faransi n'a nɔfɛmaw n'u y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana lakanabaw de ye maa ninnu fa k'a sɔrɔ su ninnu yera dingɛ dɔ kɔnɔ la a da sera o ma k'a fɔ ko o kuma in o ɲɔgɔn nkalonde ye o kɔfɛ Faransi b'a fɛ ka gɛlɛya min ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma n'o ye ka nkalondaw la k'a yira k'a fɔ ko an ni Wagner ko an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a ko k'o tɛ tiɲɛ ye wa Mali ni ka dɔn k'a fɔ Irisi jamana de bɛ ɲɔgɔn bolo colonel Suleman Danbele kuma min fɔ o fana senfɛ kunnafoniyaw ɲɛkɔrɔ o filɛ. barika ni u ka sigida dɔ u y'o di faamaw ma donc o kɛla nin kalo ye tile 19 o b'a sɔrɔ an ka kɛlɛkɛ bolofara dɔw do tun bɛ yen et le 20 an ka sɔrɔsi wɛrɛw nana ka fara minnu tun bɛ yen donc o 20 na u nana donc depuis sufɛ u ye mugujugukan mɛn u bɔl'o de hukumu na k'u bɛ taa o yɔrɔ ninnu ɲini k'o ye u taara se yɔrɔ dɔ de la u ye kasaba mɛn donc u taara sɔrɔ mɔgɔ dɔw de su donnen bɛ u filifililen bɛ ɲɔgɔn kan su ninnu tiɲɛnen bɛ cogo min na o tɛ se ka kɛ 24 heures tile 1 tile 2 kɔnɔ se k'a kɛla a mɛnna anw tɛ Wagner dɔn an ma Wagner wele ka na an ka jamana an bɛ mun dɔn an ni Russie la u ka état an n'olu de ye baara kɛ parce que an ye minɛn san u bolo donc an bɛ kɛlɛ mun na sisan temps tɛ yen ɔhɔn a ye minɛnw feere an ma mais a ye mɔgɔ bila ka na mun bɛ se ka na kɛ u bɛ na an former sur le terrain ici donc u bɛ k'o de bayɛlɛma ta ka na fɔ ko Wagner b'an bara donc anw tɛ Wagner dɔn. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye colonel Suleman Danbele ni tun y'ale kan ye ka kɔrɔfɔ caman fɔ ani wulikajɔ minnu bɛ bi jamana lakanabaw fɛ ka ɲɛsin faso ma a da ma dogo nin si kelen-kelen na basigi lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na fasodenw ka far'u kan ka se k'o baara yakubaya an b'a lɔn k'a fɔ a ka kɔrɔfɔ fanba fɛn o fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ k'o dɔwlen tun bɛ kunnafonidilaw la a y'a bɛlɛye da ɲɛnɛmaya maa caman ka fɔ la nin wulikajɔ minnu bɛ sen na
nin de b'a to maaw b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana lakanabaaw bɛ fɛn min na jamana kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya n'o y'a kunba de ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra yen an balɔrɔ k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ partant volontaire kunungo olu ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ olu bilama bɛ yɔrɔ min na bi k'u ka hakɛw ka dɔn kɔni tɛ ka sɔrɔ o wulikajɔ in sen fɛ u y'a kɛ kafu ye fo ka tila ka taama boloda kɔnɔna na fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ basigi ye n'o bɛ se ka sɔrɔ olu fɛ cogo cogo ka ɲɛsin ka hakɛw sabatili ma a kɛra o sababu de la o sen fɛ min ka dɔn k'a fɔ maa dɔw ye olu b'u hakilila da sen fɛ an k'u lamɛn. Hakɛ min yɛrɛ don musaka tɛ ko min kan ka bɔ eta kun musaka de ko Banque mondiale min bɔ ko k'a d'u ma sabula a ɲininu fɛ k'u ka baara bila kɛ ko dɛmɛ dɔ bɛna d'u ma yaasa u ka se k'u yɛrɛ ta u yɛrɛ ye ko dɛmɛ bɛna d'u ma ko yaasa k'a ka kɛ pension ye ka si u ma u ye baarabila min kɛ ka jigi da o pensionné o fond d'insertion min kan o wari o ma d'u ma san 30 nin kɔ cɛkɔrɔbaw bɛ sɛgɛn na san 30 nin kɔ cɛkɔrɔbaw bɛ degun na n'i taara burusi kɔnɔ bi i bɛ taa cɛkɔrɔbaw sigilen sɔrɔ u si man kɛnɛ don o don kuma o kuma an b'a mɛn ko cɛkɔrɔbaw bɛ sa la burusi travail la donc an ko on en a marre anw denw an fana bɛ wuli an fana bɛ dɔ kɛ wa an se min an b'o kɛ san 30 cɛkɔrɔbaw b'a bila an denw kɔni tɛna bila tile kelen kɔfɛ donc ça c'est clair pour nous an bɛ taama fɔ an somɔgɔw k'u ka hakɛ sɔrɔ. u ye retraite anticipée in ta ko partant volontaire ne yɛrɛ min filɛ nin ye a sɔrɔ ne ka dɔgɔn yɛrɛ précisément ne fa banna ka sɔrɔ musa ma minɛ dɔwɛrɛ ma d'u ma 1,500,000 partant volontaire 1,500,000 o ye mun ye u ka fɛɛrɛ kɛ k'an mansaw ka hakɛ tɔ u k'a las'an ma 1,500,000 mun de don fonctionnaire sara la. k'a yira maliyɛn den bɛɛ la bɛɛ k'a dɔn an bɔkun ye min ye mais an b'an mansaw ka hakɛ de kɔ partant volontaire c'est des maliyɛnw de don u dadu ka jamana de la grève dɔ wulila mɛtu ka article 39 olu wulila o ko la mɔgɔ wɛrɛ wuli ko la ale yɛrɛ bilara jama ɲɛma ko Choguel nana sigi o ko kɔnɔna na u y'a fɔ a ɲɛna ko ko cɛkɔrɔba ka taa compte dayɛlɛ ko ninnu k'a bɛ ɲɛnabɔ Choguel sigira ka taa ni kalo joli foyi ma ɲɛnabɔ ka fɔ an t'u fɛ an b'u fɛ koyi mais an bɛ mun ɲini u fɛ u ka mɔgɔw bila u ka hakɛ kɔnɔ olu de k'u ma k'u ka taa compte dayɛlɛ la u bɛ ka sa mɔgɔ dama sara ka sɔrɔ u ka foyi ma bila compte kɔnɔ o de ka ca compte dayɛlɛlen don foyi tɛ ka bila kɔnɔ an minnu y'u denw ye an fana ko vraiment tɛ ka sigi ka nin ko in tatɔ la an fana bɛ fara u kan ka kɛlɛ in kɛ wa an b'a kɛ f'a dan na. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye maa dɔw kan ye kɛnɛ in kan min ye ka dɔn k'a fɔ ɲɛnatigɛ dɔ ye n'o ye baba ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ye ko in kɛra cogo di. ne tɔgɔ Baba Deno ne ye partant volontaire ye bureau de coordination na ne ye secrétaire administratif ye an nan'u fɛ yen n dara denmisɛnw kan denmisɛnw ko u faw n'u baw sɛgɛnna denmisɛn caman bɛ yan u faw fatura muso caman bɛ yan u cɛw fatura olu de sera an ma ayiwa ka se k'an ka koɲɛ ɲɛdɔn parce que ɲinɛ y'a san 30 ye an bɛ négociation na gouvernement fɛ k'a essayer k'an ka hakɛ sɔrɔ an ka hakɛ ye jumɛn ye programme de bɔra Banque mondiale la ka na o programme ko ka dɔ bɔ fonctionnaire la ni fonctionnaire minnu b'a fɛ ka baara bila ka gouvernement baara bila ka baara k'u yɛrɛ ye pour que gouvernement ka se ka lafiya ka jamana lafiya anw kɔni y'an tɔgɔ sɛbɛn ko anw b'a fɛ jamana ka lafiya anw bɛ taa départ volontaire la anw bɛ taa baara k'an yɛrɛ ye Banque mondiale ni gouvernement bɛnn'a kan ka sɛbɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka wari dɔ di ko k'o di partant volontaire ma u ka se ka bɔ k'u ka baara k'u yɛrɛ ye o wari hakɛ 310 miliyari 300 ani miliyari 10 gouvernement malien anw partant ma se ka ɲɛ sɔrɔ wariko la a fɔra ko wari in kana bila trésor la k'a kana taa budget la gouvernement ye wari in bila budget la ka sɔrɔ k'a k'a sago ye fitinin min kan ka puruti ka bɔ a la k'o d'anw ma u y'o d'an ma anw tora ten duw cira furuw sara denw farala ka b'u faw la musow farala ka b'u cɛw la denw ni faw farala anw ta mɔgɔ hakɛ min na 5023 partants volontaires wa k'a ta waati ma ka se bi ma mois de février tɛmɛnen an ye min enregistré fɔlɔ 1458 décès mɔgɔ 1000 mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 50 ni mɔgɔ 8 de fatura nka ta février la ka se sisan ma dɔw fatura an m'olu fara a kan fɔlɔ donc a kɛra kabako y'an bolo o de y'a to denmisɛnw ko wari in bɔra min an ko a bɔra Banque mondiale la u ko o tuma Banque mondiale jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin na an ko a jɔyɔrɔ ye min ye ale min ye wari in di k'a man ka budgétiser gouvernement sera ka a budgétiser cogo di k'a bila a yɛrɛ wari bila a ka bolo kan cogo di olu ɲinɛ ma olu de tun b'a ka wari a tilali k'a bɛɛ kɔlɔsi o tuma Banque mondiale min jɔ a jɔyɔrɔ la an nana ka n'o de f'u ye an dira denmisɛnw kan ka n'o de fɔ Banque mondiale mɔgɔw ye aw m'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la n'aw kun y'a jɔ jɔyɔrɔ la an bɛ yɔrɔ min na bi o kun tɛ kɛ o ko an ma tiɲɛ don jalakiw jɔra a kɔrɔ u y'an ka kuma faamuya ninnu ko olu tɛ gouvernement ye
ko olu kɔni jamana caman olu b'o de représenter u y'an ka kuma mɛn an kɔni an to olu ka soda la tan ko maloya b'olu la o tuma olu bɛ min ɲini an k'a lajɛ an k'an ka jama labɔ u ka soda yan fan fɛ olu bɛna so u ka patron tɔw ma ko kɔsa fɛ u bɛ n'an wele. an b'a lɔn k'a fɔ ni tiɲɛ baba kan ye kuma kolomɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ n bɛ ni sugu nɔfɛ o tɛ min ye fɛɛrɛ bɛlɛlen ka se ka tigɛ ka se k'u bulu ka hakɛ kɔnɔna na o y'a kunba de ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲini fɛn ni k'a kɛ sɔrɔ fɛn ye n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ M5RFP olu ye fara ɲɔgɔnba kɛ u kana ɲɔgɔn ye ko in bɛ cogo di kabini M5 yɛrɛ a sigira sen kan hakilila jumɛn de b'a la n'o tun ye wulikajɔ kun ye ani bi kow bɛ cogo di o kɛra fara ɲɔgɔnba ye a kɛnɛ kan u ye kuma minnu fɔ o filɛ. Bureau de coordination jeunesse M5RFP kumakan kelen dɔrɔn de bɛ an da kɔnɔ bi an ye min daminɛ kunun hali bi o de b'an bolo an ko tiɲɛ an ko ka injustice kɛlɛ an ko Mali bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ sɔrɔ sécurité kɔnɔ ka daminɛ Kayi fo Kidal o hukumu kɔnɔna de la hali bi an cɛsirilen don an wulilen don k'an jɔ aw maliyɛnw ye su ani tile jamana nin o hukumu kɔnɔna de la aw ɲɛ bɛ commune bɛɛ lajɛlen de bi yan k'a daminɛ commune fɔlɔ la n'o ye commune 1 ka taa Tengu fo commune 6nan na a bɛɛ lajɛlen de bi yan ka Kati d'a kan ka Kalabankɔrɔ d'a kan ka Cercle de Kangaba d'a kan an bɛɛ lajɛlen de jɛlen bɛ yan bi ka kɛ kɔnɔbara kelen ye M5 kanu donc ka yira maliyɛn bɛɛ lajɛlen na nin ye maliko kuma de nin ye hɔrɔnya kuma de an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o de ye ka wele lase maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko M5RFP surtout a sifinnakaw n'o y'a jeunesse ye u jɔlen b'u sen kan halisa walasa ka Mali in k'a kɔkɔrɔma don jamana in kana bin jamana in kana malo jamana in ka se ka taa ɲɛ an mana kɛ fa o fa nin coordination in a ye fɛrɛ kɛ a ka a rejoindre k'a ta Kayi fo Kidal k'a ta Mali fan bɛɛ farajɛla fara farafinna kan maliyɛn bɛ fa o fa i ye sifinnaka ye o faso in kanu b'i la o i welelen don nin kɛnɛ in kan faso jɔ kɛnɛ le Mali compte sur nous bɛɛ lajɛlen kana fara an kan an ka se k'an ka jamana in dɛmɛ k'a bɔ dingɛ kɔnɔ. M5 jeunesse bureau in n'o ye coordination national bureau ye an ma bureau in sigi dɔwɛrɛ kama a sigira veille citoyenne c'est-à-dire pour la jeunesse anw M5 de ko M5 kɔrɔ wɛrɛ t'a la kɔrɔ fila t'a la n'o o ye ka veiller an ka jamana taabolo kan a n'a ka baarabolo fɛn bɛɛ kan jeunesse fana an y'an kurakuraya donc an b'o baara de kɔnɔna la an ɲɛ b'a la ta min ye commune bɛɛ ye ani jɛbolo caman M5 kanu ni Kati bɛɛ bɛ yan coordinateurs bɛɛ bɛ yan donc anw ye e donna erreur na min ye erreur jumɛn don anw bɛ se ka jeune tɔw minnu ma na minnu m'a faamu minnu m'a dɔn fɔlɔ ko anw bɛ Maliko la parce que anw tɛ fɛ ka maa si kunkolo k'an bɛ tugu mɔgɔ k'i kunkolo kama non an mago bɛ an ka vert jaune ani rouge de la n'o y'an ka couleur ye cɛ n'i ye kɛlɛ wuli i ye kɛlɛ daminɛ ni mɔgɔ tɔgɔ ye n'a tigi na ala y'a ka démission ou bien n'a gagné e bɛ taa min mais cɛ min ye kɛlɛ dabɔ i ka faso kanu kama n'i ma fili cɛ yɛrɛ fɛn bɛɛ bɛ taa mais faso tɛ taa faso b'a nɔ la donc anw an bɛ fɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a daminɛ Bamakɔ yan Bamakɔ kɔfɛ dugu ka taa région fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ caman farala région kan même si possible surasiw bɛ se ka escorter ka taa région kɔnɔ an bɛ taa ka taa bureau sigi ye an bɛ taa ka taa kuma ɲumanya k'u ye ka taa jamanaden ɲumanya ka taa expliquer u ye u ka se ka don M5 kɔnɔ cogo min na pour que an k'an ka faso baara kɛ ka sɔrɔ barabariya t'a la ka sɔrɔ fanga tɛ ɲɔgɔn bugɔ t'a la kɛlɛ t'a la. an ka combat ye combat kelen M5 don min na ni fanga bɛ bin maliyɛn bɛɛ tun bɛ M5 kɔnɔ sɔrasi fara civil kan maliyɛn bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ M5 kɔnɔ pour que ka Maliko kɛlɛ kɛ mais waati kɛra la M5 tun bɛ mɔgɔ dɔw bolo à cause de ceci M5 trébuchera jusqu'à ce que n'a ma farati ka n'a ma fɛrɛ ka wuli k'an jɔ M5 ko de bɛna ban o de kama an wulila k'an jɔ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ ka se ka M5 fara ɲɔgɔn kan M5 ka se ka kan kelen fɔ bureau ɲɛnama ka sigi région bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ M5 kɔnɔ pour que don n'a nataw la M5 bɛ se ka Mali réclamer cogo min ka Mali ka développement réclamer ka Mali ka bonheur réclamer maliyɛn bɛɛ ka sɔrɔ k'a kɛ ka kɛlɛ ye o de y'an ka wulikajɔ ye o kama jɛkulu bɛ ne kun frustré la k'a sababu kɛ mɔgɔ dɔw b'an ɲɛfɛ olu ka mara cogoya ye i k'a dɔn k'a fɔ ko mara cogoya yɛlɛmana ni mɔgɔ dɔw dɛsɛra k'o kɛ n'Ala ka jɛ Mali mago b'a den bɛɛ lajɛlen na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma surtout an filɛ nin situation min kɔnɔ Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ an k'an bolo ɲɔgɔn kan kule ni Mali ye an ye baara min pour que Mali kana bin o baara kelen ka continuer. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye M5RFP kɔnɔ na sifinnaka dɔw olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ k'a fɔ bi bi in na kow taacogo ko fɔ yɛlɛma de ka don kow la ni tun ye olu ka fara ɲɔgɔnba ye an ka jamana bɛ basigi sira o sira fɛ Mali ka ɲɛta o bɛna sira o sira fɛ Ala ka jamana in bila o hukumu kɔnɔna na n'an bɔra ye min ye CNT kɔnɔna la an b'a lɔn k'a fɔ olu ka cɛba dɔw kɛrɛnkɛrɛnnana bɔra ni ka t'u ɲɛ da kununko min y'an ka faso yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye faso yɛrɛ bɛ magasin minnu labɛn ka se ka kɛrɛnkɛrɛnnana suma k'a bila o yɔrɔ la ka t'u ɲɛ da o kɛnɛ kan o kow bɛ cogo jumɛn de la bi bi in na o kɛnɛ kan min ye Asani Siribe ale tun bɛ taama ɲɛfɛ u taalen yɔrɔ ninnu lajɛ Asani Siribe ye kuma min fɔ an k'a lamɛn.
On est trop à Saint-Sidibé, commission développement rural, environnement, eau, énergie, assainissement, vice-président et conseil national de transition là. Tama kunti dore anye kibaria adamado me ka foko stock de sécurité alimentaire no ye stock ye balo la ni etabo bla krefe en cas de sécheresse en cas de problème ou bien ni kongo dona jamana kono kase ko kele ko o dafalente ko sebe. Donc on a nous visité là ni direction mo kumana anana magasin naje un régné ayi. Donc anye mi 22 000 tonnes au retour prévalent nos 16 000 disponibles no. Maintenant mimba je obe ka approvisionnement na o kunye mouye parce que mo commerçant et marché mi ni wari mi o kofe awre bado gelam be dien kono bi fait un prix yelena donc o prix yelen de mi commerçant kan kase ka céréales ni livré et puis embargo mandala et o fana problème ba be approvisionnement kan ka fra djihadisme ni terrorisme ni banditisme me centre là munu yere kelen ko embargo dan kan bi o lu yere kelon de be kana comme Mali tse ka frontière be contrôler donc ambe dumuni fait mon produit au lube bo fait ka so anga état ta kalama mo reta kalama donc on a nous de vérifier bien on a vu que tonnes 16 500 tonnes disponibles no et 6 000 tonnes badje mais avec approvisionnement là donc yuga de gon fana nyefoyen ka foko DGMP ka marché ditro ka grinko jugu ni a comparer par exemple Burkina ni Niger là olu yamariale no ka marché passé kastem kasro mateme DGMP ka ko giria ba fait donc olu ta c'est vraiment facile pour eux. Donc anyu ka kuma la mais anya yi bon an koni ni misi wasara doni amani ni état fait ka effort fourni ka ta fait pour que se ka stock reconstituer entièrement anano au visiter la vie jamana donc kan ka famia bi ka foko ambe min traverser la Mali re keleni dien jamana beta kalaje Mali bi ka min traverser bi anyonte dien re kuno c'est-à-dire que terrorisme banditisme crise institutionnelle embargo dien be willen do an kama donc akagele donc jamana donc kan ka famia ko na me yelema fe akagele anambe en chesiri ko sebe pour que kase ka degun na teme nyogon ka anga nyogon de me ala barkala ambalo dan ka foni tu Hassan Sidibé Kanye afarato mena nyini fe ala ko ka soro fe nambura ye mura wuliga jo min keranga jamana la kana ba ufedi ya suru wuliga jo bake kase ka do ka fo jade wala tigilama o ke gele abata ni ganya suma o min kera fobi faso denw dɔw b'a yira k'a fɔ ko min kɛra faso den caman y'a ka nisɔndiya yira sen fɛ dɔw b'a yira k'a fɔ hali bi ko baara min kɛra ko maa minnu bɔnɛ ninnu na ko bɛɛ kun tɛ jariwala tigilama ye Alpha Sidibé ale maliden ye ka bɔ Barcelone ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ko Alpha Sidibé ne tɛnɛnku kaw de ni dɔgɔ kɛ fa kelen ba kelen tun bɛ mura galibali la o bɛɛ bɛ taa mura galibali la o bɛ misiw san mura la mun ma feere jɔnjɔri talata don o bɛ tɛmɛ ka taa tɛnɛnku sordasi Mali on nana batimi o ma mogo nyiniga on nana ka mo ya soro o ya bemina o bora dugu ko kartandi ko tala e be boy yoro min tala ma bu minana o ya be faga o kera dimanche 11h wati mu faga abe ma kemini bi woro kemini bi seji bo o ya faga ka tila ka ta do were nati depuis 11h wati fo salifana temana doni dimanche fo lundi fo mardi fo mercredi jeudi 10h wati o ya mogo bila ne ka dabale ba yoromi Seku Boli tara mura fanga kama wari kama Seku Boli ka fo no mu fagara mura o ye jiya diusuni billahi wallahi ni mamu fagara mura ni asoro keme kononto jiya disu bi worotala mbalmake mogo chama weleli ke o yoro la ka ira ka fo do ko kulu ira tume meneni na ko nga ko mama fara ka be jadi suwi billahi lezi protikido nebe mura kawdo afro ko jadi su tun yoro imine sanchama kalon si anka marala machina jiaji site dugu si jiaji su be tungo kono ma bisika na sugu kono yoro mu adama de mun abe mo ma panani bo kana marfa cham mais shira la sugu de chama ba menena dun ka kla ko lu blaw wo lu yere o shira di nebe mu fo ma ni yere ka doga ke tu minana do be famo bolo ale blala ala yake asima ba o ya to kabila e doga ke kumbala yere dalendo la ki doga te dadisi ko ni wallahi ni ka doga te dadisi o uma le bla ale bla Allah do ni marama fen tuno an yere jachamai o jawla ba soro uni marama fen dalendo nebe mu fo ema nete fo siya kola nete fo to ko cinya kola muna uye mumne ko jadi su ka do bla do turala muna adama te ko ni an caayara ala yake an sima ba musima ba bitaw o ma barake ni kungulay on nana ka barake ni dusu an nana am fulaw faga
yɛrɛ fɛ wulikajɔ in kɛra ka ɲɛsin fulaw de ma. wallahi billahi mun kɛra ko y'aw kɛ de o wulila ka na fulaw fagatɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Alpha Sidibé Kan ye an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala k'a basigi hakili ɲuman ka se k'o d'a ma wulikajɔ min bɛ yen ka ɲɛsin an ka jamana basigi ma Ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen Wangorokaw fɛ yen gɛlɛya bɛ yen nin waati laban ninnu kɔnɔna na o gɛlɛya min bɛ yen min ye Jɛnɛba ye ale ko gɛlɛya min b'olu la ko wa dɔ yɛrɛ tɛ dɛ k'i ka dɔn ko siya dɔw de bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma Jɛnɛba ye kuma min fɔ an ka lamɛn. an ka yɔrɔ la tiɲɛ la an tɔɔrɔlen bi dɛ wala o daga b'anw dara yen nɔ depuis saro o bɛna an ka dugu la o b'an kɛ Wanikɔrɔ Sokura Samakɔrɔ yɛrɛ y'o ka dagaba ye hali bi n'i donna Samakɔrɔ marifa jugujugu dama ni jadisiw ka so jɔlen bɛ Samakɔrɔ ni Wanikɔrɔ man jan ka bɔ yen nɔ ka taa fɔ Tori tiɲɛ yɛrɛ la n'o m'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tɔɔrɔlen dɛ walahi baro t'an bolo ka baro n'an baga o y'a bɛɛ gɛn ka taga n'a ye an yɛrɛ filɛ man nin an bɛ mɔɲumanko la an bɛ yɔrɔ kɛ la sisan a bɛɛ ye filaw o nana ka na jagaw min mina anw na n'an ma jaga di ko b'an faga hali sisan ma miɛ fɔlɔ an ka kadɔ kɛ de bɔtɔ ka taa sugu la Wanikɔrɔ sugu la o y'a minɛ k'a faga n donsow sara fɛn tɛ fɔ o la sɔrɔsiw sara fɛn tɛ fɔ o la mɛ ni fila mɔgɔ kelen sara o bɛ wuli k'u jɔ o la jadisi fɛn fɛn bɛ a bɛɛ fila dɛmɛbaga de b'u la o ka su katakatantigi de b'o ka su ta o tɛ taa k'o ka su to diɲɛ na o nana an ka dugu yɛrɛ minɛ don min na san sara jigili a kɛra jumadɔnya fɛ ka na kisɛ daminɛ n'an bolila ka don kunkɔrɔ sa ye dɔ kin an ka mɔgɔ dɔ tununa cɛ ni muso an taara o su bɛɛ ye kungo kɔnɔ a ɲanen de don cɛw bɛɛ bɛ ka sa ɲɛna ne m'a lajɛ a ma ɲi dɛ ka sin k'a lajɛ ka mɔgɔ bila an ka yɔrɔ la ka yɔrɔ kɔrɔ an fɛ yen nɔ a ma nɔgɔya dɛ a sisan moto min bɛ Samakɔrɔ ala dɔrɔn de b'a dɔn ni sɔrɔsiw taara don o don u bɛ moto min cɛ ka bɔ yen nɔ a bɛ an ka moto n'an ka bagan ninnu an ka so an ka fari an ka wotoro a bɛɛ bɛ Samakɔrɔ o filaden min b'an fɛ sun to o bɛ ji min an fɛ o bɛ dumuni k'an fɛ o filaden de nana ka fara ɲɔgɔn kan o b'an faga marifa b'u bolo o tɛ marifa bila parce que olu ta yɔrɔ olu ye kɛlɛ kɛ ka jamana min sɔrɔ o jamana y'u ta de ye mɔgɔ ma ko sɔrɔsiw bɛ ka ko sɔrɔsiw ye filaw min faga u ma bɛn ko ma da bɛɛ jadisi ni fila fagara mankan bɛ kɛ ni sɔrɔsi fagara kuma tɛ kɛ ni donso fagara kuma tɛ kɛ o bɛ ɲɛ wa aw yɛrɛ k'a lajɛ sa sɔrɔsiw tɛ taa ka taa mɔgɔ faga mun na ko kuma dɔ de far'u ɲɛna e kɔni b'a dɔn an ka sɔrɔsiw tɛ ka faga don o a kana bɛɛ ɲɛna ye yan nɔ foyi ma bɔ a la an ka sɔrɔsiw an b'u kɔbi an b'u kɔsini donsow fana an b'u kɔbi an b'u kɔsini an bɛ Kasimu kɔbi a bɛ k'a kɛ ko kɛ mɛ jamana ka bon. Bi na dɔw ko wulikajɔ min bɛ sen na bi ko Mali sɔrɔsiw b'a la ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin siya dɔw de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya k'u b'a la ka dɔw fa k'a sɔrɔ olu tɛ jariwala tigilamaw ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'o fɔ a bɛɛ ye jadisi tɛ mɔgɔ kan sanfɛ o sɔrɔsi min fagara min bala ka kuma mura tan ka sana o b'a ka kuma ko sɔrɔsi fagara wa o y'o fɔ wa o tɛ sɔrɔsiw fɔ bi o tɛ sɔrɔsiw fɛ sini ninnu mɛnna ka ko la a mɛnna koyi mɛ ala de ye ninnu minɛ ka di sɔrɔsiw ma sɔrɔsiw ka t'u faga a mura tan kɔni walayi a ɲɛna yɛrɛ de sɔrɔsiw banbala bi o banbala sun ala ka sɔrɔsiw sara sɔrɔsiw ka baara ɲɛna yɛrɛ de mura tan a bɛ jadisi a ma daminɛ fɔlɔ walahi a ma daminɛ fɔlɔ mɛ sɔrɔsiw walayi an b'u fɔ bi ala k'u dɛmɛ ala kana jugu siw la. an balona k'a fɔ ni tun ye Jɛnɛba Kan ye ka bɔ Wankɔrɔ fɛn fɛn ka jamana basigi lafiya ye ala k'o sabati n'an bɔra ye parti politique bɛ n'a wele ko FAR olu ye sundɛgɛba k'o labɛn dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra communiste kɔnɔna na a kɛnɛ kan u da sera ma furancɛla fanga bilama bɛ cogo jumɛn de la wulikajɔ minnu bɛ sen na an ka maa dɔw lamɛn. ne ye Birima Nugali Sidibé ne ye FAR secrétaire général ye an nana ka na communiste ka wele lamɛn u ye silamɛya dɔ don ka mɔgɔw kafo ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ k'i bolo don domini na ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn baro ka ɲɔgɔn nisɔndiya ka duwawu don an yɛrɛ ye ka duwawu don an ka parti ye ka duwawu don jamana yɛrɛ ye ala ka jamana bɔ bolojugu kan an bɛ fɛn fɛn na an ka jɛ ka hami duwawu jamana nin la ka baara kɛ jamana nin ye ka baara kɛ pour que jamana nin ka suma jamana nin ka basigi. ne ye Amadu Faran Samake n ye FAR secrétaire général adjoint bureau national la n ye communiste secrétaire général ye bi wula sigi tɛ dɔwɛrɛ ye an yɛrɛ ka tabiya o ye sigikafɔ ani sigikadun an ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ FAR an ka wuli an teriw dɔw minnu bɛ n'u bɛ fɛ ka tulonkɛ k'a fɛ b'aw k'an ka FAR tɛ yeli kɛ kosɛbɛ an k'u ma ko an ka FAR bɛ yɔrɔ min na sisan n'a jɔra dɔw ɲɛ kan a b'u ɲɛ yɛrɛ ci an bɛ sira ɲuman de kan o kɔnɔna la n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fana fɔ mɔgɔw k'a dɔn par exemple FAR bɛ Anko Mali dɔrɔn kɔnɔ wa Anko Mali dɔrɔn fana bɛ M5 kɔnɔna la n'i y'a jateminɛ gɛlɛyanin dɔw bɛ M5 kɔnɔna la mais FAR anw an ma deli ka ɲini k'a fɔ ko an bɛ fɛ premier ministre ka bɔ o t'an ka laɲini bi bi in na an ye min laɲini o de ye M5 kɔnɔna la a ka labɛn pour que premier ministre baara wɛrɛw b'a bolo min tɛ M5 dɔrɔn ye parce que n'i kɛra premier ministre jamana premier ministre ye i kɛra maliyɛn bɛɛ de ta ye a dɔw b'a fɔ ko an bɛ militaires kɔ an bɛ taa non an tɛ militaires kɔ parce que an ka président a mɔkɛ o ye militaire ye
a fa o kun ye militaire ye a yɛrɛ ye militaire ye o bɛ se ka bila militaire kɔ cogo di donc mɔgɔ si tɛ se ka don militaire n'u hakili cɛ ka fɔ k'u b'anw ka président ni u bila ɲɔgɔn na anw b'u kɔ bi an b'u kɔ sini kuma caman bɛ fɔ bi i n'a fɔ a b'a la France a b'a la CEDEAO n'i y'a jateminɛ a kuma ninnu bɛ fɔ anw ka parti de la parce que anw de ko ko l'agenda du Mali anw ko ka partenariat diversifié an y'o fɔ depuis 2013 n'i y'o kuma ninnu ta k'a lajɛ ani a b'a la France a b'a la CEDEAO c'est presque la même chose pas a b'a la CEDEAO mais a b'a la France parce que CEDEAO y'an sigiɲɔgɔn ye ni i sigiɲɔgɔn man di ye n'a sɔrɔ quartier ko don i bɛ se ka quartier falen mais jamana ko de don mɔgɔ tɛ se ka jamana ta ka bɔ a place la donc diyagoya n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais Faransi kɔni olu t'an ka hɛrɛ fɛ cogo min an fana tɛ se ka k'u ka hɛrɛ fɛ an y'a fɔ a mɛnna. an balodan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye kɛnɛ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnba tun ye musoba min ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Aminata Siribe kalanakaw ka lasigiden communiste kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na ale ye Farima Ba ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale min y'a labɛn a ye kuma min fɔ o filɛ. ne ye Aminata Siribe n ye FAR an ka wuli communiste musow ka ɲɛmɔgɔ ye communiste kɔnɔ n ye FAR bureau national ni mɔgɔ fana ye ne ye mɔgɔw wele ni mɔgɔw nana i ka wele jaabi jama sɛbɛkɔrɔ bɔra parti ɲɛmɔgɔw caman kun bɛ yan nɔ hali n'a y'a sɔrɔ an dusukun kaminen don bi dɔɔni parce que an ka parti tɔnden dɔ bɛ yen nɔ vraiment a jɔda ka bon an ka parti kɔnɔ kosɛbɛ ala ye ale ka kalifa minɛ a la o sababu yɛrɛ y'a to président yɛrɛ ma se ka yan sɔrɔ n'o tɛ président yɛrɛ tun kan ka na an ka suntigɛ in na donc an bɛ jɛ k'a fɔ ko ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma SNG mɔgɔw bɛ yan nɔ M5 mɔgɔw kun bɛ yan nɔ an ye a lawuli bɛn ani kelenya de kama pour que ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan yanni an ka kɛ parti politique tɔn ye an bɛɛ lajɛlen ye maliyɛn ye o de nana ni nin hakilina ye anw bolo c'est vrai que jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais ne bolo nin gɛlɛya in nin kan ka kun maliyɛn bɛɛ la nin kan ka kun jamana kɔnɔden ɲuman bɛɛ la nin gɛlɛya minnu filɛ nin ye an b'a dɔn an bɛ sira min kan ni an tora nin sira kan n'an sera ka nin gɛlɛya in kun nin wagatinin na an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ bada a ka gɛlɛn o ye tiɲɛ ye sugu ka gɛlɛn foyi ma nɔgɔn mais o gɛlɛya n'a ta o ta an ka jamana bɔbolo la o ka gɛlɛn ni o bɛɛ lajɛlen o kama maliyɛn bɛɛ kan ka nin gɛlɛya in kun a yɛrɛ la an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka kɛ kulu kelen ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka transition dɛmɛ nin transition in nin bɛ anw musow de ye kosɛbɛ parce que u ka laɲini min n'a sabatira anw denw bɛ bɔ bolo la saya o saya diɲɛ don o don mɔgɔw bɛ faga cogo jugu la transition bɛ ka baara min kɛ kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la an b'a deli ala de fɛ halisa ala k'u fanga se an ka jamana ala k'a bɔ a ɲinibaga jugu il faut que maliyɛnw ka faamuya k'a fɔ ko nin tɛ anw ka transition ka gɛlɛya dɔrɔn tɛ anw ta ka ca nin kɛlɛ bɛ an kan embargo bɛ an kan an b'a fɔ alhamdulilayi transition mɔgɔw bɛ k'u sɛgɛn mais an b'a fɔ ɲɛna halisa u k'a lajɛ commerçant minnu bɛ ka dantɛmɛ wale kɛ sugu kɔnɔ u k'a jateminɛ u ka ɲangi bɛɛ ka bɔ a kalama ni o kɛra ne hakili la an bɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔ an bɛ ala de deli halisa an ka jamana ala k'a bɔ bolo la an ka transition mɔgɔ ala k'u fanga se. an baladan k'a fɔ ni tun ye Aminata Siribe kan ye u y'a fɔ cogo min na nin n'a ɲɔgɔnna kɛnɛw ka se ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ suntigɛ ka maaw tin don ɲɔgɔn na ka wulikajɔ kɛ tɔn yɛrɛ kun ye fɛn jumɛn de o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna wala ka ninnu hakilaw ni k'u caya n'an bɔra ye o hukumu kelen kɔnɔna na kulu min bɛ yen n'a bɛ ko mouvement jamana kanu olu ye wulikajɔba kɛ ka taa hôpital du Mali la ka t'u ta kɛ suntigɛ ka taa ye ne ka kɛnɛ dɔ bɛ sɔrɔ bana na ka taa ye u ni banabaatɔ k'u sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔfɛ ka tila ka kunnafoniw ɲini ye ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔw layidu ta k'u ɲɛsin hôpital du Mali ma a kɛnɛ kan min ka dɔn ka mouvement faso kanu ya maaw ye kuma minnu fɔ kɛnɛ kan o filɛ. ne tɔgɔ Ismaila Fane ne ye mouvement jamana kanu porte parole an sera nɔ bi hôpital du Mali la an nana an balimaw lajɛ degu minnu b'u kunna an nana ni balo dɔ ye o d'u ma suntigɛ la an n'an ka président yɛrɛ Elhaji Mohamed Sako vraiment an bɛ hôpital du Mali ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an nalen an ma dan dumuni di dɔrɔn ma an n'u ka ɲɛmɔgɔw kumana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ an ye action min kɛ nin a diyar'u y'a bonyanu ma parce que maladie dɔw b'u bolo a caman hali ordonnance sɔngɔ t'u bolo na an kɛra maa ye maa minnu nana dumuni di donc o bonyanu ma kosɛbɛ u ye doléance dɔ fɔ an ye pédiatrie kɔnɔna la den fitinin dɔw bɛ yen vraiment olu ka ordonnance yɛrɛ sanni o ka gɛlɛn kosɛbɛ u masaw bolo an y'o o kuma fɔ an ka président ye k'o da tulo kan layidu ta k'a yira k'a fɔ denmisɛnnin damadɔni bɛ yen ale yɛrɛ min'i jɔ n'olu ka furakɛli u y'a yira k'a fɔ matériel dɔw bɛ yen mun b'u jɛ u ka hôpital kɔnɔ mais n'an yɛrɛ sera ka sérum buteli damadɔni sa n'o ye sale o carton dɔ u mago bɛ olu fɛnɛ na donc dɛmɛ tɛ ban u b'a yira k'a fɔ an nakun tɛ dumuni di dɔrɔn ye an nana lajɛ degun b'u kan fasoden ɲumanya la i n'a fɔ an ka mouvement yɛrɛ tɔgɔ b'a yira cogo min na jamana kanu donc ni jamana kanu b'i la i tɛ ko bɛɛ to i ka ɲɛmɔgɔ bolo n'o ye président n'a ka premier ministre i yɛrɛ seko ye mun ye jamanadenya la i b'o kɛ parce que ninnu bɛ degun min na bi ala ka n'a cɛ jɛ an bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ donc o kama an hakili tor'o la donc ka na ni visite k'u ye bi. ne tɔgɔ ko Asetuli nation jigiya so président bi an nana Mohamed Sako jamana kanu an nana o de dɛmɛ
k'a ka sun tigɛ k'a bɛna kɛ hôpital kɔnɔ ka dɔn banabagatɔw bɛ cogo min na yan hôpital kɔnɔ k'o dɔn an'u ka sun tigɛ bɛ kɛ cogo min na an nan'o de la ne kɔni nana yan nɔ ne ɲɛ b'a la tɛ dumuni sɔrɔ mɔgɔw bɛ bɔ burusi kɔnɔ ka na u y'olu problème de fɔ k'u tɛ dumuni sɔrɔ furasɔgɔ ko problème u y'olu de fɔ o de bɛ yan en tout cas dɛmɛ de kɔni ka na yan o de ka ɲi parce que hôpital ka bon a ka bon ni Mali hôpital bɛɛ ye. Ne tɔgɔ ye Cheikh Mohamed Keita ne ye association El Hayatou Dine International ne y'o président ye au conseil islamique du Mali ne y'o membre dɔ ye alhamdulillah ni waleya min ye nin hinɛ de ko fɔ parce que ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ala ko wa ma tafalu bi khayri fa inna allaha bihi alim ko adamaden mana fɛn fɛn ŋaniya k'i b'a kɛ fo ala taala ka bɔ a ŋaniya kɛli kalama donc ŋaniya dɔ ye jumɛn ye maa min ni se t'a ye i n'a fɔ bana ye lajarabi donc ka dumuni labɛn kana don olu ma k'u to ka bana degun kɔnɔ ani kana b'u la ka ziyara k'u ye ala taala ko baraji ko ni a bɛna maa min taara hiji kɛ ani maa min taara imura kɛ o bɛ cogo min na maa min fɛnɛ taara kaburudon na ka taa ziyara kɛ su ye mɔgɔ min n'a fatura ka taa bɔ a ye k'i ɲɛ d'a kan o tigilama fɛnɛ ka misaliya bɛ n'a fɔ mɔgɔ min taara ka taa imura la mɔgɔ min taara ka taa hiji la parce que nin fɛn fila bɛɛ bɛ degun de kɔnɔ sabanan o ye kasoladen ye mɔgɔ min ala ka lajarabi sera a ma ka don kaso la a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ maa min bɛ taa bon o tigilama fɛnɛ ye o tigilama ka taa hidaya saraka don olu ma o bɛ n'a fɔ o tigilama taara imura la a taara hiji la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye o ko senfɛ min ye tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye Mohamed Sako yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan a ye min fɔ o filɛ. ne tɔgɔ Elhaj Mohamed Sako ne ye mouvement jamana kanu président ye national bi an wulila ka se hôpital de Mali la yan sunkalo daminɛna tile 10 ani kɔ bi suntigɛ b'anw bolo ka kɛ maa dɔw bɛ yen u bɛ dɔgɔtɔrɔsow la u bɛ banabaatɔw kɔrɔ u bɛ banabaatɔw ladon na furasɔngɔ ka gɛlɛn jango ka se dumuni ko ma o de la an fana ko bi an b'an jija ka na hôpital de Mali la ka na suntigɛ kɛ balaya ye minnu sɔrɔ bi u ka fugariya tɛ anw n'u ka kɛnɛ bi an ka caya tɛ an n'u bɛ jɛ bi ka banabaatɔw ladon ɲɔgɔn fɛ ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an sera yan wula in na o de kama mouvement jamana kanu bɛɛ bi yan bi. président e seli kɛnɛ kan nɔ e kɛlen ka mɔgɔw ye a ye bila hukumu jumɛn kɔnɔ. mouvement jamana kanu bi yan a bɛ yan an bɛɛ de kama banabaatɔ ni kɛnɛbatɔ o de la bi an sera yan an nana sun tigɛ n'an balimaw ye mɛ an b'u ka bila la sunkalo dɔrɔn tɛ nin maa ye waati bɛɛ de n y'o de fɔ n ka mouvement mɔgɔw ye waati bɛɛ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan n'an bɛ se ka dɛmɛ min ta ka se dɛsɛbaatɔw ma an k'o kɛ n'i ka jamana kanu foyi t'o bɔ ala k'a ɲɔgɔn caman nɔgɔya an ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Elhaj Mohamed Sako ni tun y'ale kan ye nin kɛra nisɔndiyakoba ye maa caman bɛ yen olu ka dɛmɛɲɔgɔnya ta walima an ka na sun tigɛ ka wuli ka dɔ kɛ ka taa banabaatɔw lajɛ maa caman ye nin don kofɔli na k'u ka nisɔndiya yira n'an ye nin n'a ɲɔgɔnnaw caya a dɔ bɛ dɔ la an tɛ gɛlɛya dɔw kalama an bɛ b'o kalama ala ka nin hakililaw caya n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi ye sunkalo tile 25 ye su in na ye 26 su ye o nafila Maliki Danbɛlɛ b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. sunkalo 26 a nafila de filɛ kɔrɔ nin ye o ye jɔko 10 de ye arakan kelen o kelen an bɛ fatiha kala ani suratul qari'a an b'o kala siɲɛ kelen qari'atu al-qari'a mal qari'a fo ka taa bila laban na an b'o kala siɲɛ kelen ka kulu wallahu kala fo ka taa s'a laban ma siɲɛ 5 arakan kelen o kelen min bɛ k'a la o de ye nin ye ka fatiha kala ka qari'atu kala ka taa s'a laban na ka kulu wallahu siɲɛ 5 daw kan ne ka astaghfirullah ye siɲɛ 25 i bɛ sɔrɔ taa ten 5 la mana fila kɛ i bɛ salamu bila mana fila kɛ i bɛ salamu bila fo ka taa a 10 dafa salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ 10 na sa i bɛ dugawu kala i b'a fɔ ala ne ye baara o baara kɛ nin sunkalo in kɔnɔ i k'a bɛɛ lajɛlen kɛ baara ye min barikadalen don min mɛnɛnen don e ala bolo i kan ka jurumo bɛɛ lajɛlen kɛ jurumo yafalen nin sunkalo in kɔnɔ i kan ka lebu bɛɛ lajɛlen kɛ lebu sutaralen sunkalo in kɔnɔ ye ala min ye mɛnlibaw ka mɛnbaa ye ala k'an ni sɔrɔ bɛɛ. an bɛ dugawu kɛ yarabi ala Maliki Danbɛlɛ fɔ cogo min na ala ka dugawu minɛ kalo in ka tɔ timɛko ɲuman yira an ni alisilama ɲuman kelenkelenna bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Julacɛ Jakite mun b'e bolo bi. karamɔgɔ ase an bɛ taa Nigeria pétrole bɔ usine min bɛ delta du Niger juma tɛmɛlen tasuma balila ka o kelen minɛ o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 110 bɔnɛ u ni na Nigeria jamana ɲɛmaa kɔni ye yamaruya di ko ka sɛgɛsɛgɛliw boloda walasa fɛn min kɛra sababu ye ka nin tasuma in kɔni minɛ o ka se ka dɔn o kɔfɛ an bɛ taa Darfur kari tɛmɛlen arabulamɔgɔ dɔw kɔni ye walejugu ta ka ɲɛsin siyaw ma minnu bɛ wele ko masalitu ka ɲɛsin olu ka duguw ma Kɛrɛnk marabolo la o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 168 bɔnɛ u ni na ani ka mɔgɔ 98 jogin nin kibaruya dira Darfur ka minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ kɛlɛ ye olu ka kuma lasela Adam Eregal ani CICR ani Croix-Rouge ɲɛmaw fɛ o kɔfɛ an bɛ taa Somali Mogadiscio kɔgɔjida la kulu marifatigi dɔw ye banbagaciya wale ta ka
dumuni feereyɔrɔ dɔ kɔni sɛgɛrɛ juma tɛmɛlen u ye mugujugu fili ni dumuni feereyɔrɔ in kɔni na o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 8 bɔnɛ u ni na jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko polisilaka dɔw de kun nana sɛgɛsɛgɛli dɔw la ni dumuni feereyɔrɔ in na olu bɔlen kɔ banbagaciya wale tigilama ninnu sɔrɔla k'u ka banbagaciya wale daminɛ an bɛ laban ka taa Israel kari tɛmɛlen sufɛ ka dugujɛ ntɛnɛ la marifa min bɛ wele ko rokɛti o dɔ kɔni ye mugujugu fili ka bɔ Liban ka na Israel kɔgɔduguyan fan fɛ kibbutz Matzuva marabolo la Israel sɔrɔdasiw fana ye mugujugu caman fili ka ɲɛsin Liban ma mɔgɔ kɔni ni ma to nin ko in senfɛ Liban jamana ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ bugunatigɛ dɔnbali dɔw de ye nin mugujugu in fili ka taa Israel k'olu ka sɔrɔdasiw nɔ tɛ nin kibaruya lasera Israel sɔrɔdasilakaw ka ɲɛmayaso fɛ karamɔgɔ Ase nin bɛ dan sigi an ka bi kɔkan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ min ye basigi lafiya ye yarabi ala k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn yarabi ala kalo ye ala k'a tɔ kimɛ kuma ɲuman yira na an ka jamana k'a basigi gɛlɛya bɛ yɔrɔ yɔrɔ bi k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun n'a hakilila taasira bɛɛ la ala k'an ka jamana segin kolosuma o minɛ kɔnɔ